An filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna na kunnafonidi nafa a ka bon kosɛbɛ. Kuma tɛ ni bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i ka kunnafonidi minɛnw olu matarafa. Kunnafonidilaw olu k'a dɔn k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ ye min ye. Sabula bi diɲɛ kɛlen don min ye bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a daja i ka jamana la, k'a daja i ka sigida la, k'a daja i ka kabila la. O hukumu kɔnɔna na Mali kunnafonidilaw ka soba n'o ye Maison de la Presse ye, a bɛ kalo damadɔ bɔ ale ye hakilina dɔ sɔrɔ farafinna kunnafonidilabaw a n'a jamanabaw olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ. A siɲɛ fɔlɔ ka kɛ nin ye u ka hakili jagabɔ kɛ yaasa cogo min na min ye farafinna yɛrɛ ka filɛlan sɔrɔ a yɛrɛ ka kow la, hakilisigi ni basigi o kɔnɔna na. O la sa Bamakɔ yan juin kalo tile 3 ka taa se a tile 6 ma fɛrɛkɛnɛ in a sigira. Farafinna jamana caman nana nka babu kuncɛ waati bɛn kɛra min kan o ye ka filɛlan wɛrɛ don bi na min ye kunnafoni dicogo la an ka jamanaw kɔnɔ. Sabula mun nana ye k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka ɲi, fɛn o fɛn n'o ye ɲuman ye, fɛn o fɛn bɛ farafinna nafa o tɛ fɔ dɛ. Degun minnu bɛ yen, majɛ minnu bɛ yen, kɔlɔlɔ minnu bɛ yen. O de la k'a daminɛ babu in daminɛ don fo ka taa sa kuncɛli ma, miirina min tun bɛ ka ɲini kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye an ka se ka bɛn ko la, ko min b'a to an bɛ se ka an ka kibaruyaw di cogo min, an bɛ se ka lamɛn cogo min, an yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan cogo min. Bolonɔ bilala sɛbɛn min na n'o o ye Bamakɔ welekan ye, welekan in sinsin o kan. Jamana minnu maaw nana, maa minnu bɛ n'olu ma kɛnɛ sɔrɔ, minnu ko k'u ka ŋaniya ɲuman bila ka na, bɛɛ lajɛlen bɛnna ka sa ko k'a lajɛ ten fale u ka don ko la. O de la kabini ko daminɛ don Mali fanga ɲɛma n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye, ale ye kɔnni kɛ k'a sababuya kɛ kibaruya min bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma, an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw bɛ di cogo min ye diɲɛ magobacigiw ka kibaruya fɛ, diɲɛ senkolaw ka kibaruya fɛ, diɲɛ jamanabaw ka kibaruya fɛ, o tɛ kibaruya di cogo ye ale bolo. Abdoulaye Diop n'o ye Mali ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye, ale fana y'o kuma kelen fɔ. Misali taara mun kan bingali min kɛra Mali la yan n'o kɛra avril kalo tile 25 o fɛnsɛncogo, o ɲɛfɔcogo, o lakalicogo, o welela ko minnu na ani wulikajɔ minnu kɛra o kɔfɛ fo ka taa se wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni niminanja minnu kan, da tɛ ka don o la tuguni. Kidali bɛ dabolo min na bi, da tɛ ka don o la tuguni. Armée bɛ ka se min sɔrɔ bi, o kuma si tɛ ka fɔ. Mun yirala maaw la, Mali bin kɛra a kan, Mali dɛsɛra, Mali wolomasiri tabaw bin kɛr'u kan, u ka ɲɛmaaw sara, maa caman sara k'o de yirala diɲɛ na. K'a sɔrɔ a don wulikajɔ ni se min kɛra o ma fɔ, yaasa o fɔcogo ka ɲɛ, o kɛcogo ka ɲɛ, fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la. Farafinna kunnafonidilaw bɛnna o de ka Bamakɔ yan, nka a ko kan ka kɛ sira minnu fɛ, a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ, laɲini minnu b'a ko la yaasa min ye farafinna ka kisaw bɛ se ka lakali cogo min na ka ɲɛ, laɲini kun ye o ye, bɛn kɛra o la. O la sa tɛgɛnɔ bilala sɛbɛn na, sɛbɛn min kɛrɛnkɛrɛnnen don bi n'o kan ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ, minnu bɛ yen n'olu nana, minnu bɛ yen n'olu miirina don, minnu bɛ fɛ farafinna yɛrɛ ka se ka yɛrɛ ka kibaruyaw di ka tɛmɛ kibaruya juguw kan, ka tɛmɛ kibaruya jatigitanw kan, ka tɛmɛ tɔgɔcɛ kibaruyaw kan, ko ka o fɛɛrɛ sigi sen kan. Laɲini kɛkun ye o ye Bamakɔ, o tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Hakili jagabɔ bɛ ka kɛ ko in bɛ se ka kɔtɔrɔma bɔ cogo min na ka tila ka fɛɛrɛ kɛnɛ wɛrɛ sigi tuguni, n'a dɔn a bɛna kɛ san o san, o kan ka kɛ jamana minnu na o dantigɛliw baaraw fana labɛnw bɛ sen na ka kɛ ni lajɛ a kɛbaw a n'a laɲinibaw olu ka kunnafoniw ye.